بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كربا بونا فلان إني بمن يا كرباشي تيلا إني واتي باشي كلام أنا كنت مني باشي تيلا ما كنا نقولون أنا كنا باشي كده يا كلام أنا كنت ما كنا نقولون هذا يقول نقولون كنا نكمل جنوا دلا أيوة جبري فهم هذا بني أنت كمان أنا مقول لفنا لمن بك يعني ولا فندولون ويتشين أنشي تودو أما دليل على دفع كا هيرا كانية أيوة أكنا باشي كان أمين بس كبرنا كوني ديني كوني متكلم كوني ديني أبي علي ما فو كوني ديني ما فو ما تودو ويتشين ويفند ولين كوفو فهم ولين وابلي نعم دوما يالاي أو أنت دون كومي بدغنولا bawna ngel no mafoko fevi jenne yeba ko do may ala de ablay fen fi ma jenne nyam jomodo abigale wala abina fo guno de do ablay fem me gunola ablo do no mandoko ko ne ala hinde make mo ko mi nyam adoro ko nyebi dum tuluma don mais akoma ma ko na to do taka bare o chen aga barate wa tsugo don sabula feno be no lu farabasi mandinga bo nyogona ablay Allah akbar tulu aleni ko nyimi tulumando me ko ma to donde o tulu ale nyagami mandi fena kasi fabi tunala ya fam nam o nga koko ale bi yelede na yele la bi nyagami fena nam able ko do be no ni adamadi yarela olu nyina boli mandoko fendo be no kuma do wa ko cheni galomini chembolo no kuna dari lable ka kuma ka chan akuma ga o bina fo koko de nyama nefi koko kele nala able adomandi foni ya nene ya fam nam ni ya dai ne kan bisoro ka doko koko wala koko tala o bina fo o kusugu sisa a chen domba able ni erete bo kuma do ta so hal shiriti la kusugula donc ala de machirolu la sika dola akagelen akili be to nyogolo no bo ko sego nam do moto chien nyogolo ne do do moto chien ni ko nyuma fo théâtre do be nyogolo no mo ngam digena ba do ni ko nyogolo do ba fo théâtre ay moto chien ka chogolo temendo la do ka tunga to si moto tiki koro kabta moto sela jagana katari moto aywa donc ale tale sa cho no choro wata sisa nam ko choro wa dengen tara ni moto choro ale ta do Allah akbar donc tara no kuma police la awulla ki joko ko ngalondar la mini chembolo ni mo fe ka kuma ka chade bo shirita la afo mu majira sisa ko ale dende kamale ni abgala o nyona ko do ablay na ko su nani ma ala de bisaka mabo asika tola awo ay wala kan mabo amba kunyani nye aliza ko nyeti doni ta mabi grimando ko kumule afoko abika munga wala saka griya hage fore o chenyable ko mami kunga o de bisaka shido ko mi yero ayo dote amunu me kerefe kumando wala amunu nyebala antesika don geleya wala dimi de kumbe hakemina ga bi mo min kan nam o de ba do ni de kun benka a hakeni a dimiya hakeni wala toro hakeni ga mo de tsika do Allah akbar misali ala kan kishini bolu ni be mo mina sisa esigile ka ye itna sika do dimi mi ba kan sika dola itsu do nga dimi bolu ni mo mi ro de ba do anep tege dimi ben hakela mani ya implement ba la torolendo way ba do ka torolendo ga itna sika don abe hakemi asiko ni tolo wala donc abe tenable aywa ni a forasa ko donu nyebi donu grima do nga abe coming o de ba gira hake do able toro mo ko mi ngo de ba do akuma bana bismillah Allah nan biye trataye nam je kalo klemo ani flasoro samba fla ani mwani kile fasiri ko ne sebenege fasiri gafo kono ko di amna laje frete fole mi kasika nyafo moy wasa famel kasika sura kula tubarakallah amma damani gafe mun togo lesor ale mufo esora sementia ka foko chamaja faga bisika nya chugomina malini a jenyogo misika tanya ka baraka chugomina dana biska senga kurokura chugomina ko anka ministry mi sen do anka jamana waro chesra tamalima able job
ko ale ni lasigiden fɛn bɛ Mali kɔnɔ kanu bɛɛ ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔ na ka ɲinu fɛ k'a fɔ ko ka Mali gɛlɛya ka ɲini ka ɲɛdɔn k'a faamu fana o ko an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan ko an mako bɛ dɛmɛ de la nka an mako tɛ ɲakili labila dan ko a y'o ɲini fɛ k'a fɔ k'u n'u ka jamanaw ka baara kɛ o sira kan ko ka fisa Mali ma kosɛbɛ. Olu bɛ uniforme de la. Finiw tɛ kelen ye o. A bolo uniforme de fɛ. Finiw tɛ kelen ye veste bɛ caman kana. Tuma dɔw hali veste ninnu suguyaw tɛ kelen ye. Ayiwa. Kelen yɛrɛ b'a la gulokiba dɔw b'a la gulokiba b'o kana. Dɔw fana bɛ yen nɔ u bɛ arabu ka fini doncogo la. Muso dɔw fana b'a la. Ayiwa. Veste t'olu kana. A faamu. Donc uniforme tɛ abila ye. O wele ko sa ko bɛn sɛbɛn min ni tɛgɛnɔbila kɛra la Bamako ya ko ale ye san 6 sɔrɔ ko san 6 kɔfɛ ko mun wɛrɛ bɛ se ka fɔ. An ma bɛn sɔrɔ an ma lɛfɛ sɔrɔ. O ye ka hakilila ye yan. O ka fisa. O wele ko sa min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna na politikitɔ minnu bɛ yen nɔ n'u sen kan ka don cɛmancɛ fanga baara labila ye. Ko EPM ensemble pour le Mali olu minnu ye IBK senkɔrɔma don fo IBK binɛ waati minnu b'a la ko u kɔni y'a jira k'a fɔ ko u nisɔndiyalen tɛ jɔyɔrɔ tilacogo la abila ye parce que mun ni yɔrɔ sɔrɔ ayiwa u m'a dogo dɛ jamana kɛra ni mɔgɔ ko sa la akbar u m'a dogo dɛ o jodo les échos b'a fɔ wele Marc Goita ni ale hakili jagabɔla sɛbɛnnikɛla fana don a ko di a jira k'a fɔ ko anw ka démocratie suguya ye ko yala ko ni a kelen kɛra fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min b'a to maa minnu bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ olu kana se ka fanga sɔrɔ Mali b'a fɛ kɛ o ye dɛ ko an ka ale kɛmɛ ko ɲininkali kɛ ko an ka démocratie suguya ye o de ye wa ayi o do e ko ten ne ko ten maa tɛ se ka soso fana ayiwa a ko kɔni a kuma ka ca parce que kɛnɛ kan dɔ don kɛlɛ kan dɔ an ye mun ye fo ni an bɛ yɔrɔ min na a ka kuma ye lɛgɛsɛ minnu bɛ se da bɛ tugu olu ɲɛ ayi da bɛ tugu ɲɛ mun tɛ se ani mun bɛ n kɔ mun tɛ kɔrɔ fɔ n ye n denbaya n terikɛ an bɛ parti kelen kɔnɔ hali tɛ se kalan na an bɛ bila o kuma Marika kuma a kolo ka gɛlɛn i se ka t'o la ko Faransi kɛlɛbolo min bɛ Mali kɔnɔ o ka lagaro min bɛ gosi ko mugujugu pɛrɛn dɔ taara ka ɲɛsin u ma kunun ko maa caman joginna ko siratigɛlabila ye ko bolominɛn caman fana tiɲɛna Mali Guinée Bissau ni Mali ko jɛɲɔgɔnya baara dɔw bɛ sen kan ka na abila dan musow fana jɔyɔrɔ coronavirus bana kɛlɛli labila ye baara dɔw fana b'a la ka kɛ olu siratigɛw kan les échos ka ɲɛfɔliw la information ɲuman b'a la wa ayiwa sɛbɛntiyalen don k'a fɔ ko muso hakɛ min kan ka don gouvernement kɔnɔ abila ye ko dafan tɛ ko yala ko mana birila musow ɲɛla wa abila dan o ɲininkali kɛlen don ni fana ko EPM ni mara ministre ka ɲɔgɔn kunbɛ hukumu kɔnɔna na ko Dr Bukari Tireta ko fɛn o fɛn b'a kunna kan cɛ k'a y'a bɛɛ fɔ baarakɛlaw ka laɲini ko siratigɛ labila ye ko an bɛ sira min kan sisan kɔni ko kɔni ye laɲiniw sɛkini ye ka damina ko kura ye o ka ɲi l'indicateur du renouveau da bɛna kɛ dakuruɲa kelen o ko di de a ko halisa danaya ma sinsin fɔlɔ jɔni jɔn cɛ Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ sabula ko hali k'a sɔrɔ ni an ye layidu caman ta ŋaniya ɲuman caman jira la CEDEAO yɛrɛ y'o sɛmɛntiya nka ko u ma sɔn k'aw ka ɲagili wuli fɔlɔ abila ye o b'a fɔ aw ka taama yɔrɔ jan fɔlɔ a ye sira ɲuman yir'u la mais u b'a fɔ aw ka taama jan dɔɔni kɛ fɔlɔ a ka dɔn ni sira taamali b'an sɛbɛn ma wala voilà halisa o kɔrɔ halisa danaya ma sinsin kɛ o don o kuma an bɛ dugawu de kɛ ala ka danaya sinsin ko ne y'a fɔ ye n tigɛrɛ la kosɛbɛ n darila ka tigɛrɛ la o tiɲɛ o kuma ka ca tiɲɛ yɛrɛ la parce que n darila la n tigɛrɛ la yan ne kan ka dayɛlɛ tuguni a tɛna bɔ yan o de y'anw nisɔndiyaya cɛ o kun taara kɔnɔ ka danna fɔlɔ tunkuru donna la ne sen na ayiwa i y'a faamu sisan a kuma ka ca nka kulusi n'a fo don abila ye an ka jateminɛ k'o ko la an ni CEDEAO an t'a la ɲɔgɔn ye ko ni wari bɛ kulusi cɛmancɛ la i bɛ sigi cogo ɲini ni wari bɛ kulusi cɛmancɛ la i b'i sigi cogo ɲini o ye tiɲɛ min b'i yɛlɛ ayiwa cɛkɔrɔba dɔ de fɔ ne ye dɛ
Koni baliku koni wo bi ko course camantière ko yidi sigu jogolo. Oui, tiens. Oui, aïwa, d'accord. Ni fiyen bi ka ko la blé. Ah. Pour que tu go. Aïwa. Oh, oui, fiyen de course là. Ah, tabarakallah. No te ni mi ka ko que tu go da bi se que so be ka ile bubo. Aïwa, alhamdulillah. Wala kan gisho ba. Amin ya rabbi. Ka jamana kisile. Amin ya rabbi. Amba. O bole ko sa madame Jeminatou Sangare ni ale kena ko ministre kuraye. Nam. Aya fiyen fo la fasa tonya munu me kena ko buna kunka. Ka fo ko buna barake dunya na tola walsa ukalla yinu misika sabati kanye chugumina basikini haklitiga kono wasa ulika jobba munu ye barabla ulu misika dabla chugumina blay nam transition ta ko flana ko mo nana ko shugel ko kala maga ale ye akachidun chikata nyuro shirf kefe nam nyuro ansongo ko sira dara ma donye a jogina o ka bamanchu fe o kutla ka tani sefa wori million kilen jati ablandan aybo na ya ni sura kan akoni jogina ni masa o kan jogini ala bi no ga ere kon soro manja soro la sikatola l'indépendant kayere am kayere no nywe ayo afolo no ko buguni meriba kono ko wodo yira wor ko siratigela sefa wori million kemer flani million duru jigine kare nyinti a chena o gela na sare meri kono ni tununa ayo koro wajira ko sigida mo ma fen chama soro dable sikatola mimi talike mara ministry ko ale ni politique ton ko ne nyonya ni politique ton ko fara nyanga kulu ku ye nyonya ka hakilla falen doke ko ma chama ko ne nyefu ye ka fo jorna ko do be no kala ta basigede ani kala ta jelum kella jamane ko na wati ne ko sa jorna ko me politique mawla ku lu fana nyefo mara ministry gelam me mali kono sa ni o ye jekru marfatu ka kele ani wati lama ko do yi ko ayira ka foko mamnu bulla ka tuira kundu ko yoro wore ka bu sigoro la ko kara maba binani ani wolo flani ke mendurnu koy ayira fana ka fo mamnu malaka la yinu ke wasa kasika sigoro solo mali kono no ko e ma ke me kono ton jati maba ke me ani maba bidu jati bedno o ko lu kono bola mali kono mali dondo ka tu sigi yoro wore ka sawke ni kelen nu ya blandan ayu gosi kungo ku franci finitigi woro anu sigi dara ma nani woro ko lu kon jokna mo ku perano sen fe min kara ka nyeshi force barkan ma ablandan le reporter docteur Bou Sisi a hakila di ben seben la wala li technique li kono kuma do kan akodi o ajira ka foko a lebe jenai akake o konni a so no do be ke sike so wi ninga seben sinzin kokurai o sima kuma la sila Muhammad Maulud Uld Ramadan o ale konni sementia ka foko ben bi se Allah na jamana kono chugum ko am watini ko sisa atmesra ye ben sebel la wala le drone ablay le républicain ala sementia ka foko ministre so ministre malini jamna woro chestra tamalima ko barakelo ko ne klinane barabla damne so wonde da ablandan docteur Bugari Terita ko ajira epm nyamo do ka foko ulu ka tondente tonje fa nyamo so shila ko ka so ledu kuntara u ye ka foko o baraw binake ko majja u ye ablandan afo ko tara mali tribune klal make ka wansa klal rebe kana le ani obligini yo tara uni robe kana prese bagar janta bina mali tribune ale segnen da ka foko musaka o kechugo manya buguni meriba kono sabula ko ayira ka foko sefawore million kemer flani duru ko ulu makta utaro la ka keni verificateur général ka dant ke le seben yable nam isa kawjim nali aserte nyam ko bay ajira ka foko uka kulin bina kera parti ashimi guita de kama blandan ashimi guita singoromadu bismillah ben sebella wala le hukumu konnana ko sima ko sekimisi ka ke akono komando ka ko nga bala de ablay o ko ni sikotola dika di me nga bala bamana ko te yeso wandana kono fontini ko mabado ablay bamana dara mi kuma glen voye mo muso de fone ko tlali yorola ika soro tlali kera ika soro ba dusukuna kasani biya nyoko o chen ablay o nye e to
mɔgɔ minnu filalikɛla hakili la a b'olu de sɔn a bɛɛ ko ne y'a fɔ mun na ko n'i b'a ye dusukun na n'i b'a ɲɛ kɔ ko e mun b'a ɲɛ kɔ cogo di karisa ma tɛ yan de a y'a ni yɔrɔ bɔ e mun sigilen don a t'a fɔ i ta ye ni yɔrɔ minɛ fɔlɔ de jɛnɛba sigilen don ayi an ne mana fɔlɔ de a y'a ne t'a bɔ k'a bila fɔlɔ parce que ne de b'a hakili la donc i ka y'a hakili la o de ka fisa ye ko i ka y'a hakili la ka sɔn i k'a ɲɛ kɔ o de ka fisa parce que minnu b'ale hakili la ale bɛ tilali daminɛ olu de la o kabako n'i ta hakili la turu tɛ s'i ma da bila ye ni sedu ma k'i ma o t'i sɔn ne yɛrɛ la mamuso de y'o fɔ ne o ye kuma ye tiɲɛ o kuma ye tiɲɛ sisan an bɛ taa Segu kunun tun bɛ Segu bi fana an bɛ segin Segu Sikɔrɔ balanzan tɛ Jɛnɛba Dolo ka dugu tɛ yan Jɛnɛba ka dugu don e fa yɛrɛ tɛ Segu sisan a bɛ min Bamakɔ a taara fo kɔrɔfɛ yan ayiwa tubaarikala o kaɲi ayiwa tubaarikala Segu ne ma fɔ fɛn fila mara kɛra fɛn fila de Kulubaliw y'a mara après o y'a to Jaraw bolo o tɛ yan bon Kulubaliw ye mun ye mara kɛ Segu mun na o de f'u ye bi a daminɛna waati min na olu b'a mara u bɛɛ n'a kan ko mara bɛ kɛ den ni fa de cɛ succession patrimoniale ni fa bɔra den de bɛ na mais taara ɲɛfɛ a ma kɛ o ye dɛ a daminɛ ne Bitɔn Mamari Kulubali la ale ye san 43 de kɛ fanga na 1712-1755 ale tɛmɛnen ko o y'a di Denkɔrɔ Kulubali ma ale ye Bitɔn denkɛ ye o fana taara n'a ye de 1755 à 1757 ale ye san 2 de k'a la o tɛmɛnen ko o y'a di Bakari Ali Kulubali ma ayiwa ale fana ye Bitɔn denkɛ ye ale ma se ka ɲɛ a ye dɔgɔkun 2 dɔrɔn de kɛ mara la ka da mun kan parce que tɔnjɔn kɛ généraux ani jɔn murutira fanga nɔfɛ donc mun de kɛra tɔnjɔn ɲɛmaw généraux olu ye fanga minɛ olu ko an tɛ sɔn fanga ka yɛlɛma an bɛ yan o ye Mali coup d'état fɔlɔ ye Mali coup d'état fɔlɔ a kɛra Kulubaliw fɛ donc sisan tɔn ɲɛma olu a tɔgɔ ye tɔn masa ko comme aw tɛ bɛn a la ne yɛrɛ bɛ fanga ta n b'a mara fana fɛ yɔrɔ basigi an b'a lajɛ an b'a di jɔn ma o fana ye transition ye donc tɔn masa y'a fanga minɛ ka ale fana ye san 3 k'a la 1757-1760 ale tɛmɛnen ko o y'a di Kanuba ɲuman ma ale fana ye san 3 k'a la 1663 a tɛmɛnen ko o y'a di Kafajugu ma Kafajugu a y'a minɛ 1763 1960 a ye 3 k'a la ale fana ka tɔn sigi la jɔn ko an tɛ sɔn an fana bɛ kɛlɛ kɛ an ye tɔn jɛ an ye kɛlɛ kɛ cɛfarin parce que an ye kɛlɛ ɲɛma a bɛ faamu an fana tɛ sɔn Ngolo murutila Ngolo Jara ye fanga minɛ la coup d'état filanan kɛra ja Segu de ye coup d'état daminɛ Ngolo Jara fana k'an di diɲɛ na an fana jɔ an seginna sa an sera an ka hɔrɔnya la sa an fana bɛ fanga t'an yɛrɛ donc Jaralakaw nana fanga la donc Ngolo Jara y'a minɛ donc Kulubaliw ka fanga banna waati min na Ngolo Jaraw nana waati a daminɛ Ngolo Jara de la 1766 ka taa n'a ye 1714 ale ye san 21 de kɛ fanga la yan n'ale fana ka di dɔ ma a y'a di dɔ mun ma sini n b'o f'u ye donc ya Segu tun bɛ donc o de kama Segukaw ko fanga sinsin bɛrɛ ye janfa ye o jo do dɛ voilà ko n'i ye janfanci ye kasi la ko a tora janfa la donc ni min de ye Kulubali min ye Segu mara Bitɔn Kulubali ka mɔdenw après tɔn ɲɛmaa y'a minɛ après jɔn yɛrɛ ko ne fana an fana ye hadamaden an fana bɛ ka mara kɛ mɔgɔw hakili jigin coup d'état fɔlɔ in waati la a san fɔ mɔgɔ ye e k'a fɔ mɔgɔ ye coup d'état est-ce que o ye coup d'état ye coup d'état de donna bila ye o ye coup d'état ye wa i nana i murutila ka fanga minɛ o sɔrɔsiw fana kun tɛ yan tɔnjɔn kun tɛ sɔrɔsiw tɔnjɔn mansa a y'a minɛ en 1757 1757 et puis u b'a wele tɔnjɔn mansa ko tɔnjɔn ye sɔrɔsiw de ye o se ka t'o la o bɛ se kɛlɛ fana la coup d'état bɛ tɛmɛ o kan bila a tɛmɛ o kan ayiwa an k'o to o la u b'a fɔ i Traoré Jite Kanbɛ dɔwɛrɛ le flash